Aïcha. Aïcha. Aïcha ne mɛnna ka muɲu ko in bɛɛ kɛra e yɛrɛ ɲɛna depuis e ne ka mariage wagati fo sisan e yɛrɛ y'a ye k'a bɛɛ tiɲɛna nka n ye n sigi ni ko in ni limaniya ta nka a b'i n'a fɔ ko diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara ko in kan ne ma se k'o faamuya wa o si kun tɛ ka ne tɔɔrɔ dɛ i yɛrɛ ye sisanama de bɛ ka n tɔɔrɔ mun bɛ ne na min b'i la tɛ o i ka kokɛtaw de ko don ne bɛ ka fɛn dɔ de k'i la i ka jogojuguyaw de ko don wa i kɛn bɛ k'i ɲɛ tana min kɛ kankun ye o de bɛna a bɛɛ tiɲɛ e nana kankun sɔrɔ yan ni kankun kun y'a kɛ tan e kun tɛ don k'a sɔrɔ yan nɔ e ni ne bɔra e bɛ kankun bugɔ e bɛna mun wɛrɛ kɛ du in kɔnɔ bilen tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni y'a latigɛ sa furuko in an ka ko dabila tan Aïcha i ka t'i fa fɛ yen nɔ ne ɲɛ b'a la o de ka wusa ne kana kɛnɛ wo kan b'i deli ala kama kana ne bɛ taa min e bɛ taa min e ne k'i ma k'i ka t'i fa fɛ i bɛ ne ɲininka k'e bɛ taa min b'i deli ala na kira e ni furu in sara e tɛ taa yɔrɔ dɔn ayi taga yɔrɔ tɛ ne na sabali b'i ayi taa yɔrɔ b'i la de ma bɔ kungo kɔnɔ ka se yan koyi b'i deli ala na kira kama bolo bɛ n kɔ yafa ma ala i bolo ninnu bɔ i kɔ sa e b'i bolo bila i kɔ e bɛ ne deli ne bɛ tila ka bɔ dɔrɔn e b'i ka jogojuguya daminɛ an tɛna se ka bɛn o la o b'i deli ala na kira kama ne ko docteur yɛrɛ ma k'e tɛ den sɔrɔ a bɛ se ka kɛ i ne de tɛ den sɔrɔ koyi n'i taara furu cɛ wɛrɛ ma i bɛ den sɔrɔ i y'a mɛn tiɲɛ la a ka di n ye i ka taa quoi yɔrɔ foyi tɛ ne na hali ni ma mago foyi ɲa ne ye du in kɔnɔ yan ne bɛ to yan ne bɛ sigi ka ala ma kɔnɔ sisan kɔni e bɛ fɛ ka ne yɛrɛ kɛ subaga ye a tɛna fɔ ko ne kɛn bɛ k'e ta k'e bila so kɔnɔ yan nɔ ka ko bɛɛ dɛgɛ e bɛ fɛ ala yɛrɛ ka tigɛ ne la o tɛ yan ne tɛ fɛ a ka so o niveau ma o sisan a ka di ne ye i k'i ka minɛnw cɛ i ka t'i fa fɛ yen nɔ ala bɛ furu wɛrɛ nɔgɔya ye o ayi e tɛ se ka ne deli ka tila k'a fɔ k'e tɛ ɲuman kɛ sa e tɛ se ka ne deli k'a fɔ k'e tɛ ɲuman kɛ o o tɛ ne ye bɔ kungo kɔnɔ de n'a kun ye kankun ko de ne tɛna hali gari kisɛ kelen tigɛ kankun na bilen Allô? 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 Oui? Bonjour. Oui, bonjour, vous allez bien? Bien, alhamdoulilah. Dieu merci. Bien, Bachibati, alhamdoulilah. Bien, c'est M. Traoré? Oui, oui, c'est M. Traoré. Voilà, je suis passera qui a dossier de déposer à ma structure là. Ah, oh, exactement. Oui. Bon, malheureusement, après le traitement de ces dossiers, bon, on a vu que vraiment, Annie sera paraqué. Mais, monsieur, vous menez le dossier là? Bon, il y a un dossier dans un critère où répond. Donc, il y a CVT où répond. Mais moi, j'ai Master 2 en communication. Oui, c'est vrai, mais c'est tout ce qu'on peut te dire pour le moment. Ok. Merci et bonne journée. Merci, bonne journée à vous aussi. Merde. Bon, tu vois, il n'y a pas là, yoro. Bon, il y a parce que ne sigile me kerefe. Ali ka bara flo ka wele sa ni ka dossier déposé yɔrɔ min na ni ɲa yɔrɔ laban ne o fana ma se ka ɲɛnabɔ barisa n sigilen min kɛrɛfɛ i bɛ ka taa ne garisɛgɛ bɛɛ a sanfɛla n'a dugumana Aïcha i y'a bɛɛ tiɲɛ ni ne tun bɛ kanku kɛrɛfɛ la ni appel u tun b'a fɔ ko ne ka taa ni mun ne kɛ ala la du in kɔnɔ ko fosi de man di ne Aïcha la bilen n'a fɔra karamɔgɔ fɛnɛ kelen min kun ne jigiya la o fɛnɛ bɔra ne jigiya la ne t'a dɔn ne bɛna nin ko wɛrɛ kɛ cogo cogo hali ne ka taga an ka so wallahi ka bɔ nin furu in na o bɛ ne lafiya ka tɛmɛ nin kan
ni ne tagara so fɛnɛ o t'a solution ye yanni ne ka don furu na cɛw fara muso kan bɛɛ ko ko ne kana taa ni furu na ne fakɛ yɛrɛ ma hɛrɛ kuma fɔ ne ma ne teriw kɛrɛfɛ mais ne ko ne bɛ don furu la ne donn'o furu la ne bɛ don furu la donni min kama furu in tun ka di wallahi furu in tun ka di mais bi n'o bilama kɛ ne bolo jahanama ye en tout cas ne kɔni tɛ taa hali ni ne bɛ si kɛnɛma karamɔgɔw ka ne ci ka ne faga de wallahi ne tɛ taa ne bɛ to yan nka ne ye n ta yira ala la ala bɛ ko o ko la o ma tiɲɛ nin ko in tiɲɛ dogolen a n'a kɛnɛyata n y'a ɲini ala ta'ala k'a banni ko o ko de bɛ ko in senkɔrɔ ɲuman fara juguman kan ala k'a banni ni a ye yaasa ne bɛ lafiya n ka sigi la cogo min nka den tɛ ne bolo fɛnɛ den bɛ ala de bolo yarabi ala ka den di ni Ayisa ma wallahi a cɛman fara musoman kan ala k'a di ni Ayisa ma yaasa ne ka sigi bɛ ɲa ne bolo cogo min na sinon yan man di ne la bilen wallahi ala Madina jɔ an sigi. Madina i b'a dɔn ne kun jigi kun bɛ baara kelen min kan n yɛrɛ bolo ko min kun bɛna ɲɛ sɔrɔ i b'a dɔn ko sɔngɔ de la k'u ye ne wele ko baara in k'a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko ne ka dossier mɔli bɔ or que e yɛrɛ b'a dɔn diplôme nasugu min bɛ ne bolo ne ye formation nasugu minnu kɛ mais olu bɛ se ka ne wele cogo di et puis ils ont eu l'audace k'a fɔ n ɲɛna ko olu mago bɛ min na ko ne ka fɛngɛ CV t'o bɔ mais ne ko n dabali banna nin tɛ yurugu yɛrɛ sinon CV min bɛ ne bolo kɔni ne taara déposer o entreprise min na i y'a baarakɛyɔrɔ de sa ne yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ de fililen don nin ko la sisan Dina aw fana kɔrɔ ba ne kɔni dala kuma tɛ tɛnɛ saba ka furu fɛrɛ aw kɔni ne kɔni bɛ mun ɲini a y'a ɲini a ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn Madina e de bɛna fɔ ne na sa mɛ muso minɛ cogoya min na Madina e wolola kuma jumɛn k'e bɛna furu ko kuma fɔ ne ɲɛna o tuma Madina ne bɔ e ye madame la maire de ya ayi e de bɛ furu siri ya ayi e de bɛna fɔ ne ɲɛna ne bɛ muso minɛ cogoya min na ayi Madina ko ne de ye wolo awɔ banya Madina ni ne tun t'a kɛcogo de e tun bɛ bi sɔrɔ e t'i ka manamanakan na dɛ i tulo bɛ na n tɛ fɛ ka ni fila mɛn ja awɔ ɲaami e bɛ taa min on est Johnny tuguni allo oui awɔ monsieur Traoré do awɔ Kamu Gajaga cɛ do a ka baara ko ɲɛnabɔra ɲaami an bɛ se n'Ala sɔnna ma an fila bɛɛ bɛ se yen nɔ sini baasi t'a la awɔ an b'a yɔrɔ dɔn n'Ala sɔnna ma o diyara ye kojugu an ni Cani Baraji nba i y'a ye n y'a fɔ n ko Ayisa tere ma ye Kamu ka baara ko ɲɛnabɔlen filɛ nin parce que ne tun t'a kɛrɛfɛ ni ne tun b'a kɛrɛfɛ dɔrɔn sa ma sɔn o fana o bɛ n wele k'o fana ma bɔ e yɛrɛ ka nin lajɛ Kamu o kuna mun mankan ko de bɛ mankan tɛ yen ni yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na koyi ko ne ko lalima ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a daji m'a faga nuji b'a faga o ye tiɲɛ ye Kamu bi ka di dɛ o kuna nouvelle jumɛn bɛ yen Kamu i tun y'i ka dossier déposé yɔrɔ min na depuis 2020 tantɔ k'i ka baara ko ɲɛnabɔra tiɲɛ fɔ walayi i ka secrétariat Kamu a ɲɛnabɔra u ye n wele sisan ko sini k'an k'an jija ka se yen nɔ 8h kuma taa butigi la i ka jus nugu kelen san problème t'a la n bɛna san sisan Kamu ye baara sɔrɔ alhamdulilah barika ala ye koyi nin dun diyara ne bi Kamu ye baara sɔrɔ karamɔgɔw welela
ko ga dusi ko manye karamo ko yi kamu ye baras la alhamdulillah nyan ala ni ala be ko no ke tien ko ha Ni ko ni bila ka smata yan ko ji mugu ale be mugo son sumani ni so dara dara to e kale mi akemuna akemuna ana kise nu Allah akbar une nouvelle ère pour au même donné da kono sa yoro fleki gawari il faut se ga grenade une nouvelle ère pour ma femme santé kamuni jarani wallahi ba do dekun do ko mene kan san abede taraka boni kan est-ce que baro go sogomada na ku bora kan ne yɛrɛ wele sisan ne kun ye jigiya yɔrɔ min kan k'a ma ɲɛnɛbɔ o bara ko fɛnɛ ma ɲɛnɛbɔ ne jigi tigɛlen bari nana sigan sisan dɛ dina fana bɛ malangola kuma fɔ ɲɛna ka sɔrɔ ka boli ka bɔ dina t'o la u girinna kan wele k'e tɛ ɲɛnɛbɔ alhamdulillah ba dɔn ko ni ya da dɔ datugulen da wɛrɛ de bɛ ka yɛlɛ ne dar'u la ni ala n'a kira sɔnna ma ni ne ka baara continue na a ka ca ala fɛ e yɛrɛ fɛnɛ ka laɲini mɛ sabati i bɛ baara sɔrɔ nin diyara ne ye koyi mais dina fɛ ka ɲin do kɛlɛ min na fɔ k'a dabɔ a la dɛ kɛlɛ wa o kumana dina bɛ kɛlɛ la kari kɔnɔ dɛ kɛlɛ kɔnɔ wa dina bɛ ne cɛkɔrɔbatɔ lasigi k'a bɛ Aïcha ka furuko kuma fɔ ne ɲɛna e m'a faamuya o tɛ ne de ale wolo ou ale de ne wolo e m'a faamuya koyi n'a seginna ka tuguni n b'a gɛn dɛ ayi dina fɛnɛ se ka gɛn dina ye denmisɛnnin de ye karamɔgɔ mun kɛra a kɔnɔ n'a tɛ fila ye n ko Aïcha y'a k'a kɔnɔ de o fɛn de tɛ min bɛ se ka bɔ a kɔnɔ o fɛn de sɔrɔ man di parce que baarajugukɛla n'a y'a ka baarajugu kɛ yani ala yɛrɛ bɛ se ka baarajugu in tiɲɛ i bɛ sɛgɛn dɛ a kɛra dina kɔnɔ de dina lajɛ hali dina tɛ se ka sini siso kɔnɔ i b'a dɔn an ka nin baarako in nisɔndiya kɛ fɔlɔ santé Nafisa ni fana ina cogo fana tuguni ene ma kuma mais ene kuma est-ce que ne ke kana ni mina bi est-ce que ne yɛrɛ kun ma ke kana bi yɛrɛ karamɔgɔ ne y'a faamuya e bɛ fɛ ka ne gɛn ayi ne mo fiyo ne ko karamɔgɔ n nana an ma girin ka kunbɛ foyi an t'an ka nisɔndiya kɛ nin ye mun ye e kɔni tɛ nana fɔ k'e bɛ n'i ka minɛnw bila an kana taa Aïcha fɛ yen depuis Aïcha ma na yan ne tɛ ne de fɛ yan e m'a fɔ ko depuis Aïcha ma na Aïcha nana o de ma ta ka kɛ samala ɲɔgɔn ye a balimamuso fɛ a tɛ kɛ taa ni Aïcha fɛ yen kanko hali sa e jogo ma bɔ e la ne buramuso nana ko Aïcha an ti mo tɔɔrɔ tɛ baasi foyi tɛ yen awɔ bɛ taa n bɛ tila ka na n bɛ baara sigi ka nin so in kɔnɔ nin ye nalen de i kama dɛ karamɔgɔ i yɛrɛ kɔni tulo b'i balimamuso mankan na ne ko ne yɛrɛ de bɛna hɛrɛ sɔrɔ don jumɛn sa Allahu akubaru i bɛ bɔ ko dɔ la i bɛ don dɔ la i bɛ bɔ dɔ la i bɛ don dɔ la masa a ko ne ka diɲɛlatigɛ bɛna laban ta karamɔgɔ a ma se kasi ma a ma se kule ma adamaden yɛrɛ de ye koyi ne y'a mun fɔ sisan nɔ a résultat bɔlen tɛ nin ye ninnu bɛna tilenni na nɔ Aïcha bɛ kɔngɔ ni salati minnu dilan ka di ninnu ma a y'a yɛlɛma o bɛɛ kɔnɔ n'u nana dɔrɔn o tɛ foyi dɔn ne burujali kɔ mun yɛrɛ la Abusa b'a ka furu sa i b'i cɛ kunna i b'i cɛ fɛ i cɛ b'i fɛ k'i ka furu sa k'i ka minɛnw cɛ k'i bɛ n'i sigi aw kan ale yɛrɛ ɲɛ bɛ e ka situation kɔnɔna na ne dun y'a bɛɛ ɲɛfɔ ɲɛna o don dɛ a nana de du in kalali kama ne dun ya baara mun sɔrɔ baara secrétaire sara o ye bɛrɛ ya fɛn ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ n buramuso nana koyi wala n nana n buramuso i sigi awɔ mɔgɔ sɛgɛnna sa ntɛni n buramuso ji aw ni sɛgɛn a kɛra sɛgɛn ye dɛ wala baasi tɛ yen nɔ i cɛlakaw baasi tɛ se i buramuso don baasi t'a la baasi t'a la o ɲɛna ala kana baasi kɛ wala n nana i nana a ka di kɔni
Anwe kuma mga gama nyala do. Mburamso. Wallahi. Ikumi munsa. Ewa. Nere kuma be fe enyana telephone na. Diyan wono fen foshi te ko mi te ba. Fona kida ala ka masaye. Wichi. Furu yere kono ko be bala. Wichi. Neni mala, bugoli bala, kuma kulo mala diyan ko be bala. Awo. Me musore munyu bagay. Musore sabali bagay. Ye chenfo. Ngame ala Mburamso ne chen yere de tumo nyene man kan tambe bi lafiya. Wallahi. Nya fam kan ni te bashi meta me afsa ni adala kana mi ma Ah, ni be kuma fa ti se ka to ya no de anga tien fa nyoko na ti se ka to ya wallahi ti se ka to ya no. nya me no Mama sanyere koro kamina eta. Eni ala na kirate ki furu saka buichi kuna kani daga siga andala anya foko mugo ko de ba ona. Ta Aisha fe ini Aisha flaka be nyoko balo enno. Karamugo ta be Aisha ka du so na haramu ya la temi. Ni daga ki se blessing mugo dala kani ka doni ke pata mugo dala anaka tunga maja woni tara tunga na ni tunga majala iben ne siagisa. Hadi ko ke valzi ko ka valer ka ere la doni. No no me mu kule la. Karamogo na musu. Ko kanwe bara soro. Ko kanwe bara soro bo joari la. O ma ni kanwe bara soro ni kama kanwe mi pete ne kuna ka be ga karamogo nyana la tikuma. Ka pete kuna wa. Kanwe ma kolo doga dani ka kanwe ne ga minete blafi. Al karamogo masika fuifo. Mburamso e content sa. Sino te ko jugo content ni. Ni content me mugo ka be kuma do fuka soro mo ba kala ma sega ku. Ne be kanwe jugo do ne be karamogo jugo do. Kai bara soro jara mugo bisa. Oh. Nyana yere. Nte jiri mai hiku. Ai kofe fina yere kuzi don kofe mi tanko. Aya. Ko ayre bugana ne pta kanwa. Awo basi. ni ka muni la Oh, ko kabita ko kanwe bara soro kabita kuma fa. Danser Mam. danser ifana muntuna de Muntuna. ami danser odo enna na go laba mi ya enne bena kan woni dina miri ni afokera fuga ma ne be wole ne ke ma ne be chere wole Emni miri etika fe foni ne dume dusu kashile amanya mi mo ne fene nanake. Ne pe do ne boro ya ku ibi miri etika fuma ne fe. Yara man no gon. danser ni fana ni ko ga gele ne Karamogo. Ya fam sai fe ga tare. ai danser ni ska fe ta tudo Oh, e bro kuma tutuga ta te kile ga chian fodro ni go ne ga tane be boni beta. ai ni ko ntse ga ta ga boni ga dugono e ni ga dute ga duya me kuro de bino grand sœur ne kuma ga ese ko kun ne sigi senga je ne ga siga kuma efe Ah, e ma fen fone Karamogo ne go ne te fe ga mi men kulula ne te fe ga mi kulula. Ko ne de nga furu samine ta ga na ga kla ga ta ga seki. Ne te fe go e ble ne go na le ni fle ni be solution ke. Okay. Mo ko shiti to furu duma na ga bo. Ni ame be bodro ablinari. grand sœur e ko ne ga bara cheni grand sœur fu an ni ga na so ne ti ga siga bonere kurtu karata ni ne be maso yani fan ni la yoro ga bo ya glima Oichi. ne ko be chuga amna ne be maso ala sa ne yera dugu chugo bela e barsa bebi na ni ga degun fo aramaden ye yeno o ga ideme o bi to churuni Oichi. o kama ni ga degun to ngono o ma ni ga solution ni ala chen la masiga solution so Oichi. ni e ga nalifo ke eni chebe ngona ne ba ese ko glani barsa ni ena na faro batuni yoro ko na abige war boy Ateke war boy parce que ka damu nga mo da yin meti mo shibulu be da yin mebe ala le bul. Ni bi ga joro ni ga dépense go fan fala o toy. Ne ben tadi ala manabi ala bulate bulu jugu ka. o ganse ro mo la bene law na fura e bene fe no ne ka kila ka dese ke ga dépense o mo la bene la o kama de ma ko yin Kangu. E ala kie bara soro. Kangu ala kiye barasur abinye sirala Kangu ne nana nga ni sonjari ke nyongo fe ne amenye bara soro ne bolo itawari kala isa nga kelen bila kelen laban kala sa. Aramadin jugude ibi yele mugani fin fe ka jolito in koro anga kele dabla ne de be kele la ne de kele nyogoya ne de kele nyogoya ne ko itita ka bondela wa ne ka barasura mumbe nye sirala ne mana hera soro ampere hera soro te mission dia ya. We na figiya kuma de da kono suna ne ni te mogo sugu kelen yere ne ni te mogo sugu kelen haketo ko kuma te kana nan dala koro bonga dala munege bolen kore ta chemba ka to mari batige alla jebe yegebe muna ite ta sa yere de ete ta muna innege fo ite kara mogo la ta ka bo dala o bela be yegebe le ka kada che mogo torole
adamaden jugu bara jugu kɛla I y'an tɔɔrɔ wɛ wallahi la ne yɛrɛ bɛ na taa nin bara in na sisan n bɛ ka siran yɛrɛ a kana na bara jugu don ka da la mɔgɔ jugu karamɔgɔ e m'o bɛɛ ɲɛfɔ ne ye ne ka dépense ko o to yen nɔ dɔɔni min bɛ ne bolo ni Ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛ jago kɛ n'o buguna an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ye I ko ten ne ko ten n y'a faamu a bɛ sa awɔ Aisha e mun taara mun na Kanku ka yɔrɔ la mun taara Kanku ka yɔrɔ la Kanku ma bara sɔrɔ ne ko taara a fori la I m'i ka senkɔrɔ juguya daminɛ karamɔgɔ sabali sa ne yɛrɛ ma fɔ k'e ka taa ka bɔ yan nɔ Kanku ɲɛkɔrɔ Kanku ye bara sɔrɔ jara ye a taara kuma la e fana bɛ k'o kɛ kuma ko ye nin ye tere jugu de ye ayi sabali taa n'a ye dɔɔni dɔɔni sabali e yɛrɛ b'a dɔn Aisha ye denmisɛnnin ye Aisha ka ku bɛɛ nege bɔ n'a ka malangoloya ye karamɔgɔ Aisha nabali grand sœur a cɛ bɛɛ de fɔlen filɛ nin ye dɛ ayi e ka sabali e k'i bolo da i dusu kan ne ma ko kelen ne faamuya fɔlɔ mɔgɔ si tun tɛ bɔ e kumakan kan yan nɔ mais ne ɲɛ b'a la Kanku bɛna min fɔ a b'o de la yan nɔ ne tɛ k'a faamuya sisan nɔ dɛ hali ne mun ye grand sœur ye ne tun tɛ ko b'e ta la mais sisan nɔ e bɛ ka suma Kanku ka côté la ne tɛ ka foyi faamuya la mun de b'i la grand sœur ni aw ka kumaw de sa aw de tɛ Kanku faamuya o dɔrɔn de don aw de tɛ Kanku faamuya sinon Kanku tɛ ko kɛ o maa min tɛ baga ma kɔni ne taara I t'o bonya mun na ne bɛ Kanku bonya dɔrɔn de barisa n furumuso don Kanku tɛ ko kɛ Kanku bɛ mun kɛ ɔ an bɛ yan grand sœur min na awɔ ne yɛrɛ u nana aw sɔrɔ fête la yan nɔ awɔ kɛ Kanku ye baara sɔrɔ a ye baara de sɔrɔ alhamdulilayi o ɲana Ala k'an nafa la bɔ a la awɔ o ɲana yɛrɛ ko Kanku tɛ ko kɛ an bɛ sigi la jogotigi bɛ dɔn Ala sɔnna est-ce que Kanku m'a kɛ ne balimakɛ kɔnɔ Ouais. Très bien. Tiens, ni jɔn ye? Ouais, ni ye mɔgɔ kura ye o. Ouais. Cɛ, I b'a dɔn n y'i wele plan min na. Ouais. Cɛ, I b'a dɔn an kan ka min kɛ. Tu sais, I b'a dɔn ko muso yɛrɛ de muso ka cɛ mara a man ɲi quoi hali société kɔnɔ a man ɲi. Non, a ma nɔgɔn. Ya. Donc ne y'i wele min na sisan. Ne b'a fɛ an ka fɛn bɔ kɛrɛfɛ la an ka patron geng bɔ kɛrɛfɛ. Ka éliminer ka bɔ yan. Awɔ. Ka bɔ kɛrɛfɛ. Donc sisan ni ne installé la sisan ni ne ye n sigi donc e fana bɛ kɛ ne ka baara droit ye. Donc ne sigira golo kan dɔrɔn. Voilà. Ne bɛ kɛ ka baara droit ye. Voilà. Donc o la wari bɛɛ bɛ passer ka côté fɛ. Ya. I b'a dɔn imagine anw cɛtɔw ko muso de bɛ k'an lamisɛnya. Muso de bɛ k'anw ci muso de b'an wele su tile hali ni dalen don sunɔgɔ la a b'i wele taa nin kɛ tan ni ma feere kɛ tuma dɔ la a bɛ ci i bolo cɛ imagine an cɛtɔ cɛ an ye bɔnbɔnsitigiw de ye o. Non a ma nɔgɔn. I y'a fɔ cogo min na an ka ca an b'a kɛ ten ok mais bulo ta dun. Bulo jumɛn de ye. Ale ka côté. Bulo la non bulo bɛ voyage la o yanni bulo ka na an bɛ nin affaire ban pewu kana jɔrɔ o la yɛrɛ. I b'a dɔn bulo ye mɔgɔ kelen de ye. Ne ye élément tɔw fara ne kan sisan donc n'a y'a dabura la ni bulo nana dɔrɔn bulo b'i bila la o bulo an cɛ joli bulo bɛ se k'an kɛɲɛ donc o ta man gɛlɛn quoi. Ok ya. U ka nɔgɔ trop. Ok ok. Ok a banna o. Awɔ an b'a kɛ ten awɔ. Buramuso. Buramuso. I tɛgɛ bɛ da o. I nana. Buramuso o ma mun de bɛ nin kara cɛ ne tɛ ka foyi faamuya kara ka kuma se. Wa. Aw tɛ ka bɛn. Buramuso ne bɛ nɛlɛ yan tan tɔ koyi. Walahi a bɛ kalo damadamani bɔ ne bɛ nɛlɛ yan tan tɔ. Fan si man di ne siso man di kɛnɛmana man di ne ni Kanku tɛ ka bɛn ne ni papa yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ tɛ ka bɛn. Tile filɛ na kɛ i b'a fɔ ko ne ye sɛ n'a bori tobi ka di o ma ne t'a dɔn ne ye fɛn fɛn kala diɲɛ kɔnɔ. Foyi ma tɛmɛ e n'a cɛ. Foyi hali k'a fɔ ko dala mankan tɛmɛna ne n'a ɲɔgɔn cɛ o ma kɛ fɔlɔ depuis ne furula ka don a ka furu la o ma deli ka kɛ fɔlɔ.
tile kelen a balila k'a bali dɔrɔn k'a fɔ ko ne yɛrɛ de ye ɲɛna bɛ k'ale tɔɔrɔ k'ale ne furu ko bilahi k'ale nimisara ne ka furu la ko n'ale ye ne k'ale ko jahanama de ko o de b'ale kan k'ale ne siso ko n'ale bɛ ne siso kɔnɔ yan nɔ k'ale ko diɲɛ doni bɛɛ de b'ale kunna mɛ n'ale bɔra ka taa kanku ka yɔrɔ la i b'a fɔ ko ale donna arijinɛ ko karamɔgɔ kuma kan ko depuis ne furu la ko ka don yan ko docteur ko ne tɛ den sɔrɔ ko ne bɛ n yɛrɛ ye sigi de la ko ne t'ale ka sigi la den tɛ mɔgɔ bolo den bɛ Ala de bolo ne y'o f'a ɲɛna ko den tɛ ne bolo ko den bɛ se bɛ Ala de ye hali ka den kɛmɛtigi kɛ den tan ye se bɛ Ala de ye bi ka den tantigi kɛ den matigi buramuso depuis ne furu la ka don se bɛ Ala de bolo i bɛ sɔrɔ o de bɛ ka karamɔgɔw bila nin ko kɛta la mais Ala sɔnna a ma ne ka karamɔgɔ n'a hakili yira ɲɔgɔn na k'a yira k'a fɔ ko den tɛ mɔgɔ bolo den bɛ Ala de bolo o bɛ diya ne depuis ne furu la ka don so in kɔnɔ yan walahi Ala ne ma deli k'a fɔ kanku ma fɔlɔ ko hali ko yarasula mais diɲɛ ma don o don kanku bɛ ne neni kanku bɛ ne kɔrɔfɔ kanku bɛ bɔrɔntɔli sugu bɛɛ fɔ kanku bɛ kɛ i b'a fɔ k'a ka ne ci hali o donna kanku ye ne ɲɔnti ka bɔ chaise kɔnɔ ka taa ni chaise ko karamɔgɔ ka chaise sannen de don mais ne bisimilayi ma kuma fɔ hali jɔn ye ne ma deli k'ale téléphone ta ka dan kulo la ka n ba wele k'a fɔ a ye fɔ ko n b'a f'a ɲɛna ni bi tɛ fɛnɛ wa n tɛ n da don a la ka fɔ mɔgɔ ye parce que ne bɛ n ka sigi la ne bɛ n ka sigi la ne tɛ taa fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna fɛn fɛn mana kala ne b'an bɛɛ muɲu tɔgɔ la di Ala de ma ne kɔni bɛ Ala deli su ni tile den bɛ bɔ fan o fan ka di ne Ayisa ma yarabi Ala ka den bɔ yen ka di ne Ayisa ma a kɛra cɛ ye a kɛra muso ma yarabi Ala mana fɛn fɛn di ne ma n b'a ɲini Ala fɛ n'Ala y'a di ne ma Ala ka barika Ala ka don denmisɛnnin amina yarabi o se bɛ Ala de ne kɔni t'a dɔn fɛn fɛn bɛ na ɲɛgɛ kelen i ka Ala deli i ka seli yɔrɔ la Ala ka denko nɔgɔya Ala k'i ka furu kɛ Ala k'i ka furu suma k'a mankan suma mɔgɔw bɛ k'i ni karamɔgɔ bila ɲɔgɔn na Ala k'a bɛɛ ko faga ka bɔ yen pepe i k'a di Ala ma n'a bɛ Ala bolo a tɛ bolo jugu kan ni Ala sɔnna a ma ne bɛ karamɔgɔ na e yɛrɛ nalen mina ko caman de bɔ susi caman de bɔ ne la ko la walayi ni Ala sɔnna a ma ko caman bɛ nɔgɔya an k'a di Ala ma n'Ala sɔnna n bɛna n dɔɔni da fɔlɔ awɔ i da denmisɛnnin na ka ko ma ca karamɔgɔ fana tɛ ka se k'o faamuya n'Ala sɔnna a ma a bɛ nɔgɔya. Ouais, très bien. Kan maybe. Ça va? E be gane la papa tanto plan mere. Ouais, très bien. Ni a ni wele bi pasite. Donc 15 ans ko redo. 15 ans mega complot do la ben ikama. Complot ko na ka du toro. Ko na ka du rere di. Mais donc me fe ga fie e ka don ko fe no la belindo. Mais busia tere donc ay yere wele ka foyen. Mais me so nga négocier nya fa chogo bera pour nga se ka konna ta do. Se ka do fie chogo. Parce que ne se ka java ye ko ne me kuma quoi n filɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ don yɔrɔ min na gɛn min kɔnɔ o sababu de don dɛ donc n ye nin f'i ye pour que i ka se ka cɛ minɛ cogo la i fɛn fɛn kɛ sisan pour que an ka se ka cɛ cɔmɛ o ok an b'a kɛ kɔfɛ an mɛn cɛ mais Tirimɛ ja ka gɛlɛn Ala mɛ panike walayi mais a bɛ faamu. Ouais, Tirimɛ. Voilà. Ça va? Kan ɲuman ko cogo di? Voilà. I n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min. Ouais. Lebo. Toi, e ka taa da yan fan fɛ. E b'i jɔ yan fɛ. Donc e k'i jɔ yan. Voilà, n ka cɛ. N y'a f'i ye cogo min. Ouais, ouais. E k'i jɔ yan. Donc n'a nana dɔrɔn ni ko k'an ka co k'a la dɔrɔn a b'a minɛ. A mɛn. Donc bi kɔni a ka ko bɛ ban bi. Donc ne bɛ yɛlɛ k'an sigi bolo sanfɛ. Kɛ n'a fɔ kelen kɔrɔ. Voilà. Donc a y'a bila a kunna game ye kelen dɔrɔn de. Hakilina bɛɛ ye kelen dɔrɔn de. Objectif ye kelen de. An na kun ye min ye dɔrɔn o ye k'ale jigin. Ma faamu. Cɛ an ye cɛ de dɛ. Mɔgɔ ni kan ka muso mara. Non o ye kelen de ye game. Depuis kɔrɔlen musow de bɛ janfa kɛ. N'i ka confiance da muso kan dɔrɔn a b'i janfa. Donc objectif ye kelen dɔrɔn de. An ka bonya dɔrɔn ne bɛ sigi. Donc Tirimɛ kelen don sa i kɛra Tirimɛ de. I kɛra Tirimɛ de sa ok. Donc i ka se ko kɛcogo la dɔrɔn quoi. Non. Sinon i ye nin kɛcogo an fana bɛ kɛ ten dɛ. Non a y'o bila paix la. Ok. E min bɛ da la ni ko a ka jo k'a la dɔrɔn e b'a ka garde kɛ sɔgɔ quoi parce que n b'a dɔn ani élément kelen bɛ ka na quoi. Donc a lajɛ n'a bɛ ka na de a lajɛ n'a bɛ ka na.
Abegana. Ok. Wa Tirimɛ. Oui, ça va. Ko Tirimɛ wa? Tirimɛ fila tɛ yan bilen. Ne de ye Tirimɛ. Tirimɛ. Dɔ kɛra ten. Muso b'aw mara cogo di? À chaque fois muso de b'a fɔ k'a ye nin kɛ a b'o kɛ. Han? A bɛ sɔn o ma cogo di aw cɛtɔ? Donc désormais, il est temps que ne de ka kɛ chef ye sisan. Bi kɔni i ka fanga banna. Bi kɔni ne de bɛ n sago kɛ game kɔnɔ sisan. N'i ye min bila min na o bɛ t'o kɛ. N'i m'a kɛ dɔrɔn i ye su ye. E kɛlen i kunnama yɛrɛ tɛ bɛrɛ. Muso k'e b'an mara game kɔnɔ o bɛ se ka kɛ cogo di? Muso k'e b'an bɔn sitigiw ma o bɛ kɛ cogo di? Han? I kafara i jamana i bɛ yaala k'a fɔ fan bɛɛ fɛ ko wa yɛrɛ y'an ka chef ye i mana an bila fɛn min na an k'o kɛ bi o banna. Hey! Amen! Abraham, kala minɛ. Hey, Abner! Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinea. Donc aga blog kuna sisan I jonga ɲɛfɔ aga faamuya. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna I bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.